An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nadarasa kalo 11 na novembre kalo do bi o tile 11 ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ ye laseri fɔlɔ ye bi o tile 5 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1443 san no dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔn k'a fɔ kunungo kunnafoniw cɛri la kango dugu an baladan k'a fɔ wulikɛjɔ kɛbaw y'u kunda yen nka o labana dugu in kɔni maaw tila k'u ka minɛnw cɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la kunungo wulikɛjɔ kɛbaw ye wulikɛjɔ kɛ Moti marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnyara Baɲangara an baladan k'a fɔ yɔrɔw la kana Bangasi olu marabolo kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ mobili dɔw ye mobili 3 Boɲango wulikɛjɔ kɛbaw ye mobili 3 ni k'olu minɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la Fabakaw fɛ wulikɛjɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ o kɛra dɔgɔ fɛn tɛmɛnen na n'o kɛra Sibini Amdalaye ni ɲɔgɔn cɛ an baladan k'a fɔ walejugu kɛbaw fɛ ni ka mobili dɔ minɛ ka taa n'a ye o ko senfɛ maa dɔ bɛ o kasara la o suyera o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la kunungo dɔgɔ feere dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ wele ko Bamakɔ kura wulikɛjɔ kɛbaw donna ye a kɛra gɛlɛyaba ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara an kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka laban k'a fɔ kango dugu n'i y'a sɔrɔ bɛ i ka dɔn k'a fɔ Dura marabolo kɔnɔ na Segu marabolo don o marabolo in kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛra kabini sangajan o wulikɛjɔ minnu tun bɛ sen na kunna siningo kunnafoni tun cɛri la k'a yɛrɛ k'a fɔ u ye tile 2 de kɛ donna dugusajɛ ka da ɲɔgɔn kan u bɛ wulikɛjɔ ta n'o ye jariwala tigɛlamaw ye k'u kunda kango kan o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye o wulikɛjɔ in senfɛ an baladan k'a fɔ ni welewelew bilala Mali kɛlɛkɛcɛw kunungo k'olu donna o yɔrɔ la ye an baladan k'a fɔ u donna waati min na duguladenw ye tɛgɛrɛ fɔ ka Mali lakanabaw kunbɛn ma min na n'o kɛra lakanabaw y'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ don k'olu tɛmɛtɔla don duguden dɔw ka sira la k'u bɛna i ka dɔn k'a fɔ olu bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ la nka ni ala sɔnna ma k'u bɛ tila ka kɔsegi o kɔni kɛra so ye maaw kɔni e ka olu jigi ma sigi bilen olu y'a yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ surasiw nana surasiw ka tila k'u kɔ don k'a fɔ u bɛ taa ka na o waati kelen kɔnɔna na donso minnu tun bɛ yen n'olu tun nalen bɛ dugu lakanani kama dɔw ni tolen don olu la ni surasiw nana waati min na donso y'a yɛrɛ k'a fɔ olu kɔni bɛ taa somow ɲɛbɔ sira o kɔni kɛra so ye donso y'u kɔ don surasiw y'u kɔ don dugu kɔni maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ olu tɛna se ka sigi bilen aw ye minɛnw cɛ o kɔni kɛra so ni ka se ka ba kɔni tigɛli ka na badawolo fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kule la an baladan k'a fɔ kango kɔni an bɛ yɔrɔ min ko bi ko ni dugutigi ani musokɔrɔba dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ o si bɛ taa san 90 ani kɔ la maa min bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na bilen k'i ka dɔn k'a tɛ tɛmɛ maa 3 Boɲango kan ka sanga ni kunnafoni minnu dira ma u bɛ kasi la u bɛ kule maaw kɔni y'u ka minɛnw cɛ an bɛ fɛn min fɔ dugu min n'i y'a sɔrɔ n'a wulilen filɛ nin ye u ka fɛɛrɛ kɛ hali bi don o don dugu dɔ wulili ko kuma bɛ sen na nin bɛ se ka kunbɛn cogo min na an ka jamana kɔnɔna na yarabi ala ka jamana in bila o sira kan n'o tɛ an ka jamana kɔni basigibaliya kɔni don o don b'a la ka cogo ka taa fɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ Fabakurakaw fɛ yen min ye ka dɔn k'a fɔ Sibi min ye Sibi ani Amdalaye cɛ dɔgɔ fana ye tɛmɛnen na karido jariwala tigɛlamaw nana mobili dɔw minɛ ka taa n'a ye jateminɛw la ko mobili min minɛna e ka dɔn k'u bɛ jateminɛ dugu minnu ma sɔn ka bɛnkan siyɛn n'olu ye olu dugu maaw b'a kɔnɔna na ka maaw woloma ka taa ni olu ye o min kun kɛra Fabakurakaw bɛɛ lajɛlen sigilen tun bɛ e ka dɔn wele bilala fanga ma k'a fɔ ko wulikɛjɔ min kɛlen filɛ fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ka mobili ninnu ka u nɔ don u taara ni cɛ minnu ye o cɛ ninnu na min ye mobili baarakɛla dɔ ye n'i y'a sɔrɔ mara in kɔnɔna na ale kɔni ye maa lakodɔnnen a bɛ tugu mobili nɔfɛ ka se k'a ka dayirimɛ ɲini min ye ka dɔn k'a fɔ dimanche o dimanche kari o kari ka mobili kɔni ka faraw kan ka se k'a bolo don u ye sanko a bɛ se k'a ka dayirimɛ sɔrɔ cogo min na o kɔni o cɛ yɛrɛ k'i ka dɔn k'o su taara ye an baladan k'a fɔ maaw taara ka su in ye nka siga kelen b'a la n'a sɔrɔ kɛnɛ ka mugujugu don a la ka bila fo nin yɔrɔ in na a ma se ka taa fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la mara ninnu kɔnɔna na ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka se ka basigi cogo k'a dɔ bɛ dɔ la an ka jamana kɔni e ka dɔn basigibaliya kun b'a kan dɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ Farabugu marabolo kɔnɔ gɛlɛya min bɛ bi na n'a dogolen tɛ maa la kabini sangajan wele bilala ka dɛsɛ o n'a tabalelen kɔnɔna na hali bi tiɲɛ don lakanaba dɔw bɛ Farabugu nka o n'a tabalelen kɔnɔna na Farabugu kɔni a kun bɛ ɲini nɔgɔya min ye
noga min be ni yasoro welele madaba ka nyesuma ka nyesi farabuguma yo mine kono folo na hakili bala do frère temenina farabugo ka dutigi ni yen ndugu bay la jani ndugu la hawlay farabugo yoro korobaye dutigi ni yasoro dawda kulwa na be ko dangunu ale nana bana ka fere balele ke ka sangani ka do ka fo bilakana balay fere ku sera ka bon dutigi ka tay ka do ka fo sivare kuna funu na furagali senfe o konina amanya mingo masara mani u farabugo ka dutigi kwani ka se ka kalfa menana ay fatule minke ka segina furere ni yasoro ka do farabugo ka so ke bi gelay ikado gelya badno na de femin bi fo farabugo du koroba bay farabugo du ngona na sirba kulbal ka dugu minna be fo we farabugo de dugu munum be kamini kunungo kamini mati jamana la ko do jamana yiti ikado dugu munum be ka klaka na bi farabugo na dugu ba ka gelata ka nyasi yema o dugu tigila ka bi nunu ikado ka fo nunu ga dugu tigi shuko wala man nunu ga dugu tigi sigi a dugu nte mashila jien bele jele kona na sango mali kona na bi o dugu tigi ka sangani gelay o kata banaka klaka afatu ka ferebe ke ubiseka sekitoko menaka na ka dugula ala ni gelaya sabu amaseka ke ambe femi fwali bi basiki bale amara nun kona ambe dugo ke jamana imbasiki ane jamana lafiya ambe dugo ko dila ala ka jamana blosara ka note ambila mantada mi ko roma ni ka tanja roma na jamana inkulusuma ala ka mali blosara ka namburai kunungo karba saba u jadwala tigila mo kerani na kodu kela yolu mine uyu mine choko mina amala ka fo barangera moti marabulu konana ya saka ne bele pratique de ama Amadou Sana Gindo ale bambolo reka ni watina ba nyefanye Johnny Amadou Sana Gindo ne de mouvement bagine so porte-parole Amadou Gindo aye kuna foni soro ko kunungo carte do tematola ko marfatigi do kera so ene ka carte no meneka mado meneka tanuye ako kera tugudi Abla Kulbali mifo kun karu do sarjira koro do sarjira bankas munum bora koro ani bankas ulu le sola kana ubekata bazagara fanfe o tamana paru o masse sogabia ma jugunu de ukume sogabia ani paruke kar sabay koni olu dona ubolo to munu kumbe na kofe olu segedega ta mandoli olu tara ugare kar saba muye ogayara transport dese transport ani air bankas nunu saba manu muye ukume ga do tu kono o donné tout qu'on a au lieu de ces transports ou libéré ogayara transport ani air bankas muso munu kumu kono o muso nu transférer de ces transports kono maintenant de ces transports kono bankas ka munu bala o lajigi olu ni carte flamu olu tora majugu nu bolo donc al sisa information ma sera pour le moment ko abe olu de bolo ukane kunu wuli ka den sefe kuye aga marabolo kono na kuye merla kado menenu fe kuma kenwa. Effectivement, le premier adjoint au maire de Brassara, au premier maire adjoint de Mirena, mais à la barque, à l'école blala à Trasso. Mamou Mirena a tau, yalma uluma sera followa. Manu Mirena de Ubolo, ani cartofla, pour le moment, encore ma kibaria sera followa. Kun kwani okumubla. Nega kuna fori laba, mbe autorité ou interpellé. Au cas d'Ija, parce que Sorabi a ni parquet Watibe attaque B. Tout bele balbe au tout imba damene Sorabi a kata faux chauffeur à bet tout. Asa amba ni autorité fait au cas d'Ija kata Sorasuga posu sigi o yorala. Anga lagini kwa ni odi. Ambaloran ka foni tuye Amadou Sana Gindo kanye afura choko menambe dugo ke jamana inkolosuma yarabi ala la kamali blo mene kono nambura ye Bamako kura dogo free marablo do. Niye chite mene dogo free dugu laba membe ni asuru bisinga boy ndoroka do shwala ale dugu laba na ekara lu de flanyon krefe wuli ga jokke ba uduna yi na hakili bala kamni sibiri temene na we molojeni bake ko koto senve ka klaka na molojeni chuguni mi ekado ka fonde ndoi kunungo chuguni uye wuli ga jokke ka nyesi ma ko ngera kasara yi ka cheni bakera la asenfe ekado we wele blama ma folo membe ni asuru ale reba ka koto sina ka binye foye atega nyere foye angalame. Right. Allah, Amadou Bikira, Amadou Bikira, Amadou Bikira, Allah, Amadou Bikira, Mourajira, Allah, Allah, Slubana, this is up Mourajira, Allah, the Ayah, the Namada, Mourajira, Udana to Andara Murujiro, Namaka, Kamufa, Allah, Amadou Bikira, Allah. Burani fundamental kana. Bora simu kana tu anaka amba mamu sara. Sere mamu sudah maka bojina dada to. Itu tu marfa mangana. Itu tu marfa mangana. Awo? Itu kira. Abang ni muda mana dia? Allah. Tu kamu jadi jawab dia. Allah kamu Allah jalan ni kira kamu sah. Itu ni bagaimana?
Ambaloran ka foni ma folo mimbe ni asura le rebe kashi ale be kene kan o watila o kofe cheni bakira fen sen fe ansegira ale koni kasora ke kashi ba ale ka kuma uche ka klaka ma wore nyini nga kene kai ambal make be mini lebe to firi bon ko ambal make aye kuna foni soro dogo firi bon ko kura ko kunu go wulige do ke bawu ku kundala au kai kwa kera gele abaye ko foni utura la ka klaka sumo jeni ka bolma fendo uche ako kera tugudi kerete able klubali jetke wole tram gon nana on no fer anyanga sumo do de dongo ko kubo jeni ala yake shufe anye papa chilo utara ni nyogon faranyama ka groupe muke kunungo kanto barala ambet lemuna anya nanu shuru angambolo bushiloni aniruka akira mugu ko dai angon ngam flani torala wodo banana anga maji wulovla ode chena oye batesiye o mudo kiltere oye woroe kulube chena utalaga malojini utalaga seri kana fitri wakati kana to mimi majungora mina ko to nana kana jini nako nimba fo famoye oga on la je nasro ni sinekelo ko ndi jamana dahiri menyini amba nyini fe oga deme dona maliko ina manya famde dode libo kabila dola kana be dokan oga kabila la kana chenike ula aya la jere nimi me maliko lo ko fo on nyina on jome ambanga kisesa anamba na njome no nyere gouvernement na kana foike ani wele blas rashumo tabni digeri 13h de kra an ufrali nyona famo nana kana nyininga ko avion bena sisa adona taburata jari suyuru be wala ka molo goshi anya jira ula ye apare do nyana ka laje ko sasa ko ya foto tabuna chisa avion bena kana goshilike woni mi ngonindu ko fo nyana ito mo fo famo maliko ina de surasu nana au suraino o ya sura jadi wala tigala mawe bawgenga bo ngo ko nana malo mina jadi wala tigala mo kumbala ko malo goshi surasu nane ayo de ila surasu yo foto ta ko avion bena avion manawa avion mana ali be mo foye o shukile watla kana tasuma do o molo kile tobla lela ka de jeni ka ba molmi nana on fe abi mobli ta an woro tan wolo blambabo a be falendo pick-up no a be falendo unana ka mununu yenere wele ka nyininga yiminde nyu fu antara digutila ka yi kumana nu ye ko amanga ta terenga sasa kwa binyana bo ambura antamana tite me metric me flaga wujo bo ku ye wele ka sisa kwa foroku kana kushilike kwa kubna ka foto ta sisa lunger danyana ka aplikata anya ye jadi shubiga molu kushire de ku dirola ku bita kwa avion minali ga mo avion bara de siga keble bara de jora baro jora titika bara la dro ibit le wati ni ba tro ka fo nani ko lini masai wallahi ayafu ko ndlo magien an woni nyanina irisu bina ku avion girana o dongo fono avion na mununu sabe ama putere ke foi amba fo anyina ku ma foi ga nu ku yete ga be kaloyi mali ambe tare anno mi saka ba wallahi on ti gwanda mela on banda meka ubita fo ko yoro libere la be kalu muye famo nana kana mununu on la benyani na utale do yu sigide wallahi do yu sigi alani digila tigefe wallahi abla saka bonga karim on bi saya se figate na baloka be kalu abla ni militaire nana ni yenu nyani no nana jingi to abana foi wallahi abla kunu go wuliga de se fe ku ya aga bolma fon bejeni o echewa ye moto minjene akata moto mugwani duruye nika su ya be jeni ka ba pe wallahi de allah foite kente na ngagla ngwamina nyani ni kure allah ba vraiment an far allah so sratu ka fanga ni ya me ka foko ma ka fanga bi jaye na ye ke woni nywa minje o de ba jaye pa so ko mo ko no wala ka ki an fe no agelera ku ango allah ngwatira wallahi de allah ablay ami fobi wallahi ablay ekoni wallahi abi malife kabila tede obi mali de fe ko mona ke yoro on man to ka funna ibi jamana fam be ka kan yoro la ala ka laba ngoni ma danima la ibi ni minga ka taw ni fuju ambalaran ka foni tu mamunu be bini gelabu dala bama kokura dogo fri marabulo kono ko ngani mbeto sina ko ka klaka tegere fo ko ka klaka fo tuguni ko sambi joli ko kelene ko tlekle anya foye ka temeni de sambi alindi sangle mbo folo kanenge chigela ula ni de kama ame femi kien kalama ni macho be femi kien kalama kelinte antege ga tegere fola tinde ka faso to bulula ame femi fo alibi ni gele ya nsoro ambe wele de abed ni jama ngono bi ko wonde bi sega marfa ere awde bi sega avion blagata awde bi sega wele ga ka sura su blagata nga anse me we ka kuna fone de ambo de question ni clé foi ti bolo danyena nanti ani ala sonama ay para munu sigi senga bi kan ko fe femi be alibi amba yene jamana fama fe tegere be ka fo fen fena bi
a fanba yɛrɛ nɛgɛ ye dɛ u ka wulikajɔ kɛ jamana in basigi fɛn min n'u bila l'o sira kan an b'a fɔ k'u bɛ munumunu na an b'a fɛ u ka belebeleba de fara kan hali bi fasadenw ye tɛgɛrɛ fɔ de ko n'olu nana ka ban ko baara banna o misala tarara Musa Tarawele tile la ka tɛmɛ nga bi fasoden caman bɛ an b'o la ka taa fɛn min ta k'u dogo ka taa bila o y'a musalaka ye mɔgɔw bɛ la k'a bila kɛnɛ kan u ka fɛɛrɛ bɛ le tigɛ bi basigi bɛ se ka da n'o tɛ jamana in kɔni kɔnɔna na bi i t'a dɔn k'i tuya i tɛ se ka foyi fɔ a la o de kama maa caman bɛ yen an bɛ nɛgɛjuru walima ka maa caman ye kuma dɔw la anw da ci don an na kosɔn kan an bɛ min kalama a tɛ komi n'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn dɔrɔn dɛ anw bɛ min kalama bi jamana in kɔnɔna na caman bɛ yen n'i bɔr'o kalama i bɛ kun soli tɛgɛrɛ fɔ la walima i bɛ fɛn min fɔ o ye basigi de ye n'an bɛ wulikajɔ kɛ an ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ an badenw de dɛsɛlen don ka t'u ka furu la an badenw de dɛsɛlen don k'u kun bɔ kɛnɛ kan u ka fɛɛrɛ bɛ le tigɛ olu bɛ se ka lakana cogo min na nin tɛgɛrɛ fɔ ko de fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ ala kɛnɛ tila in sabati n'an bɔra ye CEDEAO olu ye ka dɔ ka fɔ wulikajɔ min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma fasoden dɔ bɔ hakili da ko senfɛ an ka dɔw lamɛn CEDEAO ka nin bisada in kɔni mɔgɔ ti jɔrɔ a la Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ nga jɔrɔna ko do yɔrɔ dɔ fana la ka sababu kɛ min ye a bi se an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ busa in bɛ se olu ma kosɛbɛ u limana n'o y'u ka famille mɔgɔ n'u kɛrɛfɛ mɔgɔ wɛrɛ ye busada in bɛ se ka se olu fana ma n'a danna CEDEAO yɛrɛ ta in dɔrɔn ma a tɛna juguya kosɛbɛ nga n'a sɔrɔ an ka diɲɛ jamana jɛtɔn wɛrɛw i b'a fɔ Nations Unies ni fɛn wɛrɛw ni bɛɛ nana ko o bɛna na o ɲangili kelen ninnu kɛ a bɛ kɛ degunba ye jamana ma don nataw la ani n'u ye ɲangini wɛrɛw ta ka fana kɔnɔ ne fɛ sanction kɔni tali ɲɛna fɔlɔ parce que n'a ma ɲɛ k'i bɛ jɛkulu la a jɛkulu kan ka kɛ ko u bɛ sɛbɛko la donc sanction in b'a jira ko a moins hali n'a sanction ma juguya kosɛbɛ k'u bɛ sɛbɛko la quoi donc n'o kɛra an bɛ se ka dimi de ko k'a fɔ ko sanction tara ko parce que ko maliyɛnw hakilina dusukun bɛ min fɛ ko o ma ta maliyɛnw bɛ fɛ de ko u ka to yen nɔ walasa u yɛrɛ k'u ka jamana diriger o tɛ se ka kɛ nin cogo kan parce que diɲɛ bɛ cogo min na tantɔ diɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo de bolo donc n'a bɛ ɲɔgɔn bolo il faut que a ka marcher a ka tagama siraw de kan. bon ne kɔni hakili la CEDEAO jɛkulu n'i y'a y'u ka ɲangili ta o fana bɛ fɛ k'u ka se dɔɔni yira mun ne b'a ɲini n ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kana u yɛrɛ to u bolo kuma bɛɛ min ka ɲi u ka jamana kɔnɔdenw ma u ka taa n'o sira ye ne b'a dɔn Mali mago tɛ kalata la sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a gɔnnen bɛ fan bɛɛ fɛ donc an mago bɛ min na sisan an mago bɛ jamanakuntigi la minnu bɛ se ka décision ta ka jamanadenw sago kɛ pour que Mali yɛrɛ fɛnɛ ka taa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ min na cogo min na ne kɔni fɔ ne ka hakilina ye. bon ne hakilina kɔni min ye décision kɔni ka gɛlɛn an bɛɛ b'a dɔn a ka jugu jamana ma a ka jugu kosɛbɛ jamana ma mɔgɔ minnu bɛ taa kungo fɔ yɔrɔw la mɔgɔ minnu bɛ taa fɛnw négocier yɔrɔw la pour que fɛnw ka nɔgɔya jamana kɔnɔ n'a fɔra ko embargo dala olu ɲɛ an bɛɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn parce que n'a fɔra cherté de vie bɛ Mali kɔnɔ sisan Bamakɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu de bɛ bɔ ka taa aide ni fɛnw ɲini embargo dala olu ɲɛ a kɔni ka gɛlɛn mais ne kɔni hakiliya fana na o gɛlɛya kɔnɔna na an kan ka solution de ɲini an bɛ se k'an yɛrɛ bɔ tubabuw ka sɔnni jugu ninnu bolo cogo min na don min na se un jeune n'i b'i grand frère ou bien n'i b'i tonton fɛ yen sisan n'a ko karisa bɔ i yɛrɛ ka t'i dayirimɛ ɲini i bɛ bɔ a bɛ digi la don i bɛ bɔ mais i bɛ sɛgɛn in kɔfɛ n'i wulila k'a ɲɛɲini i bɛ n'i ka sira sɔrɔ wa i bɛ lafiya fana e yɛrɛ tila ka kɛ leçon ye mɔgɔ wɛrɛw ma mais ni e siranna k'i to o fɛn kɔnɔ ne bɛna kɛ cogo di ni e bɛ to min na kɛ cogo di na e bɛ kɔrɔ ten cogo la i tɛna se ka foyi ɲɛnabɔ e yɛrɛ tɛna se ka siniɲɛsigi denw yɛrɛ fana donc Mali b'o lahala de kɔnɔna bi. c'est à dire que ne bolo sanction tɛ quoi n b'a fɔ nin ma ko mesure de parce que Mali jamana ye min bɛ CEDEAO la n'an k'an b'a jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ yɛrɛ Mali ye jamana min ni CEDEAO yɛrɛ bangena n b'a fɔ a ma Musa Tarawele tile la je crois que c'était en 1975 donc Mali kan ka baara kɛ ni CEDEAO ka fɛn de parce que CEDEAO protocole la ni jamana normalement n'i tɛ sira ɲuman kan c'est à dire que ni président t'i bolo président mun ni jamanadenw bɛɛ jɛnna n'a ka sigi donc o ka teliya aw k'o ko ban sen na n'a fɔ ma ko camajɔ fanga o ka ban joona nka an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an t'a dɔn an ka transition bɛ kan ka baara kɛ cogo min na yɛrɛ sisan nɔ franchement parler u ma chronogramme yira n'an min b'a yɛrɛ k'a fɔ élection bɛ tenir alors que ni élection ma tenir ka ban vraiment États-Unis bɛ bila an compte la France bila an compte la hali n'a sɔrɔ mɔgɔ t'u fɛ bi a k'a dɔn an ka partenaire baw don kan u b'a la k'a fɔ fan bɛɛ fɛ ko assise nationale bɛna kɛ n'o ye ka sigi ka fɔ ye maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ko bɛna kɛ Mali k'a ta Kayi ka taa bila fo Tawde ni Kidal n'o sera ka kɛ yɔrɔ min na mun de b'a bali ko élection tɛ ka kɛ. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye jamana in basigi n'a lafiya u bɛna sira min fɛ ala k'an ka jamana bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye a yirala k'a fɔ n ye finitigi ye ka kojugu ta ka ɲɛsin maaw ma ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma kɛcogo la walima ka maaw bɔnɛ u ni na gɛlɛya la walima ka gɛlɛya waleya dɔw ta ka ɲɛsin bunadamadenw ma k'u bɔ bunadamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sigagɛlɛ tun bɛ maa minnu na ka se k'u ɲininka walima k'u kiri o baaraw bɛ sen na o baaraw sigilen sen kan maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye kulo ɲɛmaa ye ale bɛ ɲɛfɔli k'a ko kan Mamadi Kante don an ka lamɛn.
An bɛ nin session kɛ a tɛ taa bɛ ka kɛ sɔrɔsi kun na mais kiiribulon dɔ de dayɛlɛ la avec le militaire parce que militaire ka situation ni civil ta tɛ kelen infraction dɔw bɛ yen ni militaire yɛrɛ t'a fɔ mali ka kɛlɛ donc parce que fana a jate nana n'o bɛ kelen fo tribunal militaire fana ka kelen mun bɛ se k'i ɲɛsin militaire ka kiiri o de kama ni militaire ye dantɛmɛ wale dɔ kɛ o ka domaine walima domaine wɛrɛ kɔnɔ y'a a yɛrɛ ka fɔ minnu y'a k'u ka baara ka di dɔ tribunal militaire de bɛ kiiri c'est pour cela an ye kiiri in boloda ni t'a fɔlɔ ye n'o kɛra Segu fila de la ka kɛ je crois que ɲɔgɔn fana o ye naaninan ye mais a ka kɛ cour d'assises ye cour d'assises yɛrɛ ye kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye kojugukɛlaw o de kama olu ka waleya de donc a kɛ kun ye pour que sariya ka labato niveau bɛɛ wale mun kɛra kɔnɔ maafaga fila maafa dɔ bɛ ni ala bɛnna i y'a labɛn yanni ka na a bɛ fɔ de ma assassinat o kelen b'a la maafa dɔ fana bɛ yen ale m'a ta labɛn balila dɔ de balila ka na kama immédiatement a ye marifa ci a bɛ fɔ ma meurtre a ye fagali dabɔ a kama nka fagali ma labɛn o de ye meurtre mais n'i ye fagali labɛn ka taa kama k'i jɔ ka tigi kɔnɔ ou bien ka préparation ni fɛnw kɛ a bɛ fɔ de ma assassinat dossier sabanan o ye viol de o ye binganni ye militaire dɔ de taara ani fɛn ɲɔgɔn tun b'an ka taa service la a y'a kalifa la wala a bɛ sila a kɔni sera muso ma an balɔden ka fɔ ni tiɲɛ mamadi kan tɛ kan ye kiiribulon min don k'a fɔ n ye finitigi ka kojugu ta ka ɲɛsin maaw ma ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma kɛcogo la walima ka maaw bɔnɛ u ni na gɛlɛya la walima ka gɛlɛya waleya dɔw ta ka ɲɛsin bunadamadenw ma k'u bɔ bunadamadenya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na k'o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala ka mali bilo sira kan n'an bɔra ye an balɔden k'a fɔ isa kawjim ale tɛgɛ koli min kɛra ka bɔ CNT la jamanatigi n'i y'a sɔrɔ mali jamana ɲɛmaa be Asimi Goita ko de y'a hakilila ta ni ka se k'a kɛ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ de la ka kan n'a ma ɲɛ k'o bɛ nin cogo in na k'a sen bɔ CNT kɔnɔna na o baara min kɛra CNT maa dɔ b'u hakilila di a ko senfɛ n'o ye Sulemani Danbele aw hakilila ye mun y'a ko la. Nin ko in na anw hakilina ani Asimi hakilina man jan a fɔla bɛɛ n'i ka baara don Asimi ye baara ta anw ka baara de kan a ye kunnafoni ɲini CNT mɔgɔw fɛ sariya tɛ CNT bolo k'a fɔ k'a bɛ Kawjim ka décret bɔ yen o sariya tɛ CNT bolo cogo si CNT ta ye ka kangari da ye ka fɛnw kɛ parce que CNT n'i y'a jateminɛ an bɛɛ nana sariya kisɛ dɔ de la CNT kɔnɔ n'a tubabukan na n'a fɔ o ma décret de ye an bɛɛ nommé o décret anw CNT anw fara an ka président kan anw t'o décret tabaga ye décret tabaga ye Mali président de Mali ɲɛmɔgɔ de ye donc n'o ye Asimi Goita ye bon a ye nin min kɛ fɛnɛ yɛrɛ k'a fɔ a y'a kɛ a kun fɛ o tɛ a ma kɛ a kun fɛ a ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛɛ y'a jira k'a fɔ Kawjim ladila siɲɛ caman sariya min bɛ yen nɔ k'a fɔ vraiment députés ni lakanani kan kan parce que mɔgɔ n'i bɛ sariya de ta la diyagoya don kuma dɔ i ka sariya a fɔ sariya min ta la ministre dɔ fɛ a tɛ bɛn i bɛ se k'a fɔ i t'a la o donc an y'o de fɔ o la an ni lakanani kan kan o de la an wulila ka jɔ an jɛɲɔgɔn ninnu ni ko min y'a minɛ o ko ka bɔ yen nɔ n'o ko bɔra yen ko tɔw kan ka tɛmɛ cogo min sariya i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min an bɛ tɛmɛ n'a ye o kan wa an ka lajɛ kɔnɔna na fana an y'a fɔ ten de anw ka fɛn ye min ye o de ye k'a kɛ cogo la a ka bɔ kaso la n'a bɔra kaso la ani sariya bere min kan o sariya bere bɛ ta a kama donc o de ye nin ye ka yira jamanaden bɛɛ la fana k'a fɔ CNT ni sariya tigilamɔgɔ n'o ye juge ye an tɛ bras de fer t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa de. an balɔden k'a fɔ ni tun ye Sulemani Danbele ka ɲɛ fɔra cogo min na jamana in basigi jamana in lafiya o min y'an bɛɛ da kɔnɔ kuma ye ala ka jamana in bilo sira kan n'an bɔra ye min ye faraɲɔgɔn kulu dɔ ye n'o ye lafasali kulu ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ mobili minnu bɛ n'o ye bolimafɛn minnu bɛ bɔ ka taa Laginɛ an balɔden k'a fɔ olu ka lafasali kulu farala ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ olu tun ye tɔnkɔrɔba ye nka maa wɛrɛw nana ka na tɔnkura dɔw sigi o hukumu kelen kɔnɔna k'u bɛ tila k'olu ka kɛrɛfɛden olu tɛna jɛ ni o ye u ye faraɲɔgɔn kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ka kunnafonidilaw wele ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Laginɛ place la a kɛnɛ kan Sabadogo tun ye kumatigi ye ale ye fɛn min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ de Usibila Sawadogo collectif transport unité de Bamako ne de ye chef de gare ye bon n ye journaliste ni jama wele o ka na dugu min bɛ n kan yan n k'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn ne kɔni n wolola Bamakɔ yan n mɔna Bamakɔ yan ne mɔkɛ ye transporteur ya kɛ n fa y'a kɛ ne yɛrɛ y'a kɛ ne ma école kɛ depuis n fitininma n fa b'a minɛ o y'a sɔrɔ place bɛ Bagadaji a b'an bolo minɛ an bɛ taa Bagadaji an bɔra Bagadaji an nana Bamakɔ kura Gondol da la a b'a minɛ an bɛ taa yen an bɔra Gondol da la
an nana yɛrɛ an mɔkɛ ka so kɔnɔ centre culturel français da la Laginɛ place tun bɛ yen ne tun b'a kɔnɔ an bɔra yen an nana usine céramique da la Laginɛ place tun bɛ yen ne tun b'a kɔnɔ maintenant an ka ɲɛmɔgɔ Sori Kone o ye y'a ɲini 76 gouvernement y'a yan d'a ma Laginɛ place kama donc an yɛlɛmana yan en 86 donc a dira ma 76 77 an ye yan loli daminɛ 77 78 79 an ye cour kɔni ka ban 79 maintenant gouverneur y'a baga o nana lajɛ a ye papier bɔ k'a d'a ma papier b'an bolo n bɛ ka kuma min fɔ papier b'an bolo jeliw bɛ n bolo 86 y'a baga o kelen nana sɔrɔ usine céramique da la k'an ka yɛlɛma an ka place la an ko k'an tɛ se ka yɛlɛma yan ko yan ye Kongo kɔnɔ de mɔgɔ tɛ yan n'i nana yan n'i ye pasasi jigi yan o tɛ se ka taa Bamakɔ yan ka jan y'a ye ko non k'an bɛ yɔrɔ min na o ye autoroute de bɛ na don yen yen t'an ka place ye an ka place dira ma an ka yɛlɛma an ka place kɔnɔ maintenant an ka ɲɛmɔgɔ Sori Kone o nana yan o y'a sɔrɔ foyi tɛ yan poto saba min dolen min filɛ nin ye Sori Kone de ye nin poto saba turu ka tila ka gise don ka kɔlɔn siyɛn ka yiri turu jama ka yɛlɛma yan 66 o y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yan Musa minɛnen kɔfɛ cɛntiri kiriyala ko cɛntiri de Bamako o nana a sɔrɔ yan ko le kiriyala u bɛna fara an kan ka baara kɛ an ko ko bon place ɲinina Mali transporteur bɛɛ ye dɛ a bɛ simila o farala an kan 93 maintenant o de wulila bi ko yɔrɔ de y'u ta ye kan tɛ mobili dɔ yan ka sase hali n'a ye mobili dɔ sisan u b'a minɛ an b'a fɛ journaliste ka an lase Asim ma bi min bɛ ka kan kan Asim k'a lamɛn a ka nin lajɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Sabadogo kɛ u y'a fɔ cogo min na bɛnɲɔgɔnya Ala ka ko bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na bi télécommunication ka taa se bi sirakow ma gɛlɛya jumɛn de bɛ yen faso kan ka wulikajɔ jumɛn de k'o la Musa Mara b'o ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Télécommunication kɔni aw bɛɛ b'a dɔn o ye privé ko ye bi in na opérateur saba b'an ka jamana kɔnɔ an mago bɛ min na o yɔrɔ la o ye olu ka se k'u ka samasamali kɛ k'u ka baara kɛ concurrence ni sinaya kɔnɔna la o ka ɲi jamana kɔnɔden ma mais dɔw kana wusaya ni dɔ ye bɛɛ k'i ka baara kɛ hɔrɔnya ni ladiriya kɔnɔna la jamana kana fɔ k'a bɛ dɔ dɛmɛ ka dɔ to kana olu bila o sira kan mais olu ka baara kɛ pour que connexion ka nɔgɔya jamana kɔnɔ communication ka nɔgɔya jamana kɔnɔ i bɛ weleli kɛ forfait ko ninnu bɛɛ ka nɔgɔya jamana kɔnɔ an ka baara kɔnɔ ka communication fɛnɛ farati b'a a yɔrɔ dɔw la ko dɔw kan ka kɛ gundo kɔnɔ jamana kɔnɔ o bɛ jamana yɛrɛ lakana an kana ɲinɛ o yɔrɔ ninnu kɔ ko olu fɛnɛ don ba la o ye gouvernement ka baara ye communication kɔnɔna la sirako sira sugu ye fila ye siraba minnu ye goudron ye ni a caman b'an ka jamana kɔnɔ nka a caman tiɲɛnen b'an ka jamana kɔnɔ bi an ka baara kɛ sira damadɔ kan fɔlɔ ye min ye san o san siraba goudronné kilomètre 1000 an k'o jɔ jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ san 5 ɲɔgɔnna kɔnɔ jamana sira foyi tɛ yen min tɛ kɛ goudron ye sirabaw dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ région ni ɲɔgɔn cɛ cercle ni ɲɔgɔn cɛ nka an kana ɲina goudron ka ko kana kɛ sanjikɔrɔ wɔsi i bɛ goudron dilan bi san kelen a bɛ tiɲɛ camion ba minnu bɛ boli an ka goudron kan surcharge ko an ka nɛmɛnɛ goudron entretien fɛnɛ ka an janto a la an k'o fɛnɛ bila sen kan goudron baarakɛlaw transporteur an n'u ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu bɛ a contrôler fɛnɛ k'a sɛgɛsɛgɛ olu k'u ka baara kɛ n'an tɛmɛna nin sira ninnu kan a bɛ kɛ sababu ye goudron caya jamana kɔnɔ goudron kɛrɛfɛ sira minnu ye duguma siraw ye n'a bɛ kɛ bɔgɔ ɲɛnamaw la a bɛ kɛ sababu ye ka jamana togodaw bɛɛ tenku duguba dɔ la an k'o siraw caya o kilomètre 5000 san o san an kan ka se k'o kɛ i bɛ san 5 ko fɛnɛ na i b'a ye Mali dugu 12 a kelen o kelen sira dɔ bɛ bɔ ka taa tenku duguba dɔ la a bɛ kɛ sababu ye maaw ka feerekɛfɛnw bɛ se ka feere nɔgɔya la a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ maaw mago bɛ furakɛli min na o bɛ se ka kɛ nɔgɔya la n'i taara an ka jamana dugu kɔnɔ muso tintɔ ka bɔ u ka togoda la ka taa dɔgɔtɔrɔso la maɲumanko don dɛ maaw caman bɛ bɔnɛ u ni na o sababu la an ka jamana man ka sɔn o ma cogoya si an ka baara kɔ an ka faaba n'o ye Bamako ye o sirako ye min ye dɔ dɔnnen don la a fɔlɔ ye min ye fɔlɔ pɔn 4 ni pɔn 5 an k'o bila sen kan san 2 san 3 kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ hali pɔn 6 an kan ka hakili la t'o fɛnɛ na Bamako cogoya min na an b'a dɔn nka Bamako circulation fɛnɛ échangeur ko ka dɔɔni bila sen kan n'an m'an janto n'an tora ta san 1 san 2 ɲinan kɔ mobili boli bɛ gɛlɛya ma ni mobili boli gɛlɛyara baara bɛ gɛlɛya ni baara gɛlɛyara sɔrɔ tɛ yiriwa ni sɔrɔ ma yiriwa dugu bɛ cun an balaren k'a fɔ ni tun ye Musa Mara Kaɲɛ fɔra cogo min na yarabi Ala n'a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye ɲɛtaa k'o ɲɛsin an ka jamana ma Ala ka jamana ɲini k'a ɲɛtaa kun k'an bila o sira kan n'an bɔra ye an balaren k'a fɔ musolaka minnu bɛ yen ni wulikajɔ kɛra so k'u colo ka b'u ka yɔrɔw la olu dɔw sigilen bɛ Bamakɔ bi na sanko Falajɛ n'i y'o yɔrɔw lajɛ ka taa se ɲamana yɔrɔw ma bi ka taa se fo Welesebugu mara ma k'a dɔw bɛ yen jiginni o yɛrɛ gɛlɛya y'u ma dɔgɔtɔrɔso ta se t'i ye u bɛ to yen de f'u b'a fɔ u bɛ jigin k'o kɛra so ye dɔw b'a la ka kasara u ni na gɛlɛya sɔrɔ a sen fɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ da ma musolaka ninnu dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn. yan so kɔnɔ jigin de ka ca n'i y'a ye min taara dɔgɔtɔrɔso la dɔrɔn a b'a sɔrɔ a tigi dɛsɛra yan de u bɛ taa n'a ye n'o taara n'a ye yɛrɛ wari ka ca
o de kama an ka mɔgɔ siranna n'a tigi kɔni ma dɛsɛ a tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la yan kɔni kabini an nana n'o tɛ ka an to an ka yɔrɔ la ni a tigi tin wulila dɔrɔn n'u nana fɔ n ye dɔrɔn u ka limoro bi ne bolo ne b'u wele u bɛ na ni ambulance ye k'a tigi ta ka taa n'a ye an ka commune na Kani a tigi bɛ taa jigin ni opération de do u bɛ taa n'a ye Bankasi u bɛ taa opérer hali dɔrɔmɛ an t'a sara dɔw bɛ taa peseli kɛ mais n'a jiginni sera u bɛ jigin so ala ni wariko an bɛ siran wariko fan fɛ so kɔni jiginni man ɲi parce que n'i ka basi bɔnna ka ca o bɛ se ka na ni a tigi bɛ sa kunu an ka muso dɔ kɔni banna a jiginna so hali a ma mɛn a banna kunu de u y'a su don u nana dɔrɔn den nin fana tuguni banna n b'a dɔn bɛɛ ye gɛlɛya de parce que a ma taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso la a tike dɔrɔn ye 400 ni wari t'i bolo dun an bɛ se kana so sisan jiginni na ni wari t'i bolo i bɛ taa jiginni na ni wari tɛ yen o de kama an tɛ taa jiginni na dɔgɔtɔrɔso la wari tɛ yen n'o tɛ an fɛ u bɛ taa jiginni kɛ fu an tɛ wari bɔ an gɛnna an nana yan nɔ ni ma wari bɔ u tɛ jiginni fu kɛ yan nɔ o de kama an bɛ jigin so waati dɔw la gɛlɛya a bɛ an sɔrɔ muso dɔw bɛ jiginni ka gɛlɛ n'a jiginna dɔgɔtɔrɔ ninnu a bɛ bila joona n'a y'a bila joona n'a nana joli bɛ jigi ale la n'a joli jigila ale la wari bɛ caya dɛ mɛ ni wari cayara gɛlɛya bɛ kɛ o ne ka min fɔ ne delila ka dɔw kɛ wari yɛrɛ a taara fo 60 ɲɔgɔn na mɛ n'a y'a sɔrɔ papiye tɛ ale bolo a tɛ furakɛ o papiye ninnu bɛ jeni na kalibali jeni na waati min na safe n'a papiye tɛ bolo dɛmɛ ni kɔ t'a la dɔw bɛ hali ni y'a fɔ taa peselikɛla dɔw bɛ a tɛ sɔn ka hali gɔdɔrɔn tigɛ a taa dugu dɔ a tun bɛ burusi la gɛlɛya kɔni b'a la Fatumata Tarawele Bankasi san 7 de den 7 ne kɔni ne bɔra ne so ne kɔnɔma ne nana yan ne ma taa dɔgɔtɔrɔso la fo ne ka jigi sera n taara dɔgɔtɔrɔso la ka jigi dɔgɔtɔrɔso la sisan ne ma taa yɔrɔ si bari tɛ ne kun o carte ne ya taa n'a ye nafa fo t'a la o kosɔn ne fɛnɛ bɛ taa n'a ye ni ya banana e taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la e tɛ fura sɔrɔ fu la ne ma wari bɔ ne tɛ baara kɛ e bɛ wari sɔrɔ cogo di an balaren k'a fɔ ni tun ye an balakɛ dɔw kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn fɛn ka dɔ ka fɔ jamana ye bɛɛ ka se k'i jɛ k'i tɛgɛ di ta kunda kelen na bɛɛ ka lafiya kɔnɔna na o bɛna siraw sira fɛ ala ka mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye buruko kuma an balaren k'a fɔ o kumaw kun cayara nka bibi na a bɛ komi n'a fɔ ɲɔgɔn faamuya donna ko kɔnɔna na u ye fara ɲɔgɔn kɛ ne ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye a ko kɛra cogo jumɛn de la an ka ɲɛmaw lamɛn mɔgɔ mɔgɔ n'a da bɛ buruko la k'a daminɛ farini dilannaw ka n'a bila boulangerie ale ni minnu b'a ta ka bɔ boulangerie la k'a lase butigiw la wali dala dumunikɛlaw ma ale ni dala dumunikɛla ka jɛkulu donc ministre y'u bɛɛ lajɛlen wele baara in tun ye layidu de a ye min ta o de ye semaine tɛmɛnen na an bɛ jigi waro la k'a ye k'a fɔ boulangerie jɛkulu dɔw bɔra k'a fɔ ko buru sɔngɔ taara 60 la donc a ye bɛɛ dusukun kami walasa ka se ka bɛɛ hakili fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ tɔɲɔli ma se mɔgɔ si ma parce que o t'ale ka laɲini jago kun ye i ka tɔnɔ de sɔrɔ donc an kana ka n'a lajɛ depuis farini bɛ san boulangerie fɛ fo kana k'a bayɛlɛma a bɛ dépense minnu k'a la an k'o bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ donc o jateminɛ kɔfɛ kuma si ma sɔrɔ k'a fɔ min b'a yira k'a fɔ ko 100 sara la par exemple n'i y'a ta k'a lajɛ farini jɔda o bɛ taa se fo 70 la buru koɲɛ la a tɔw ye jiw ni levure ni fɛn tɔw ye mais 100 sara la donc a yera k'a fɔ farini bɛn kɛra sɔngɔ min kan a ma deli ka bɔ kɔnɔ usine-tigiw ka yɔrɔ la sugu kɔnɔna o ye dɔwɛrɛ ye parce que bɛnkan min siɲɛna a fɔra ko boulangerie ka taa sanni kɛ usine-tigiw de fɛ yen n bɛ se k'a fɔ gɛlɛya bɛ n kan warijɛ tɛ n bolo n bɛ taa sanni kɛ o bɛ faamu nka k'a fɔ ko farini bɔra bɛnkan kɔnɔna na o dalu ma se ka di en tout cas salle kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen sigilen tora k'o dalu kɔnɔ o mana min kɔfɛ ministre y'a yira k'a fɔ ale ni bɛɛ lajɛlen ni jɛrɛjɛkuru bɛɛ ka yamaruya kɔnɔ k'a fɔ buru sɔngɔ min fɔra nin a bɛ to a nɔ la 50 gros pain 25 petit pain buru bɛ t'o la an balaren k'a fɔ ni tun ye bugadɛrɔ dunbiya ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na ko buru k'a b'a sɔngɔ na an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kalanko bilama kelen bɛ gɛlɛya ye bi min ye kan yɛrɛ ye o ye olu ka fɛ yen kalan bɛ o yɔrɔ caman na nka faso ka kalanso ko gɛlɛya b'o yɔrɔ la sanko kucalakaw fɛ yen y'a kulubali b'an bolo ni waati na ko gɛlɛyaba bɛ kucala kalanko la an ka lamɛn. ne tɔgɔ y'a kulubali ka bɔ kucala ne ka baara ye pinɛkɔli de kucala kalanko gɛlɛya ye min ye i b'a sɔrɔ an balimaw minnu bɛ yen n'o y'an ka école-maître ye o tɛ sɔn ka cours di an ka denmisɛnninw ma mais u bɛ taa cours di privé la n'i wulila sɔgɔmada fɛ ka munumunu école so i b'a sɔrɔ denmisɛnninw bɛ école so la u bɛ ka tulonkɛ kɛ école so la maître tɛ yen mais n'i taara privé la i b'a sɔrɔ u bɛ ka cours di privé la o gɛlɛyaba de b'an fantanw kan bi ka ɲɛsin jamana gouvernement n'o ye Asimi Goyita ni Kokala Mayiga ye ani école ka ministre u ka fɛɛrɛ ɲini o la an fantanw denw bɛ se ka kalan cogo min na n'a fɔra ko denmisɛnninw bɛ bɔ an kɔrɔ ka taa
sɔgɔda fɛ ekɔli la ka taa kɛ kulonkɛ ye ne hakili la a bɛ dɔ de fara vagabondage kan an t'a tɛ dɔ bɔ vagabondage la an bɛɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na bi an mago b'a la jamana in bɛ se ka basigi cogo min na keleya ani badenya ani bɛn kɔnɔna na mais n'a fɔra denmisɛnninw ta tile ba ekɔliso la a tɛ fa kɔrɔ a tɛ ba kɔrɔ a tɛ foyi kɔrɔ a tɛ mɛtiriw yɛrɛ bolo mɛtiriw min bɛ se ka kunnafoni d'u ma yɔrɔ a ka gɛlɛn donc ne yɛrɛ ka munumunu salo kɔnɔna na an bɛ association dɔ la ko jigiya an yɛrɛ sela DCAP ma an y'a ɲɛfɔ DCAP ɲɛna DCAP yɛrɛ ko hali sini ale ka mɛtiriw bɛ cours di privé la a daminɛ da a y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna bon an ye o ye gɛlɛya de an fantanw kan DCAP jumɛn Kutela DCAP ale y'o fɔ mun na k'ale ka mɛtiriw bɛ cours di privé la donc ko bon sariya tɛ mɛtiriw ka cours di privé la minnu bɛ cours di privé la publicité de don a bɛɛ gouvernement mɛtiriw de u kɛlen bɛ erreur yɛrɛ ta hali kosɛbɛ na an y'a sigi dɔ kɛ premier quartier la wala a seginna kuma kelen kan tugun mun de la public école karamɔgɔw bannen don ka cours di public ma ko fo ka taa di privé la mun de la u bɛ k'o kɛ i b'a sɔrɔ o mago tɛ an fantanw denw ka kalan u mago bɛ dɔrɔn waatiw minnu bɛ jamana kɔnɔ sa jamana kɔni ka to waatiw bolo k'an fantanw sen bɔ a la ne y'o hakilina de ye école karamɔgɔ la ani jamana marabaga minnu kɛnɛ kan minnu ta ka bila an ka mara kunna ne ɲɛ b'o hakilina de olu la quoi gouvernement yɛrɛ ye fɛn min ye ne bɛ jamana bɛ ka tiɲɛ fanga de bɔra gouvernement na ni fanga dila gouvernement wajibi ye privé ma ta gouvernement fɛ mais ni fanga bɔra gouvernement la ka fanga di privé ma a ka gɛlɛn jamana ɲɛmɔgɔw ka jɔ u jɔyɔrɔ la n bɛ min fana fɔ ka fara nin kan société civile fana ka jɔ a jɔyɔrɔ la parce que ni gɛlɛya kɔni ko ka bɛn société civile de y'a jɔyɔrɔ bila i yɛrɛ ko ten ko ni dɛsɛ ba sini la i bɛ taa maa wɛrɛ sini ɲini mais n'an kɔni tora nin t'o la i b'a sɔrɔ an fantan den minnu t'u kɔfɛ donc u b'a yɛlɛma an fantan ka tɛmɛ Maliko la an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya Kulibali kan u y'a fɔ cogo min na damakɛn kana n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛn o bɛ ka sɔrɔ fɛn n'an bɔra ye CEDEAO ya hakilila minnu ta bi an ka jamana kama ni jamana yɛrɛ bilama furancɛla fanga min b'an kɔnɔ u kan ka mun de kɛ bi Ismail fana e hakilila mun ye o ko la k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili to jamana in na ma se kuma fɔli yɛrɛ la jamana in n'an ko k'an b'a to ko Ashim ne ta don Sugɛli le ta don k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye Sugɛli tɛ Ashim tɛ an bɛ mun fɔ dɔrɔn politiki kɛlɛ min bɛ ka don Bamakɔ kɔnɔna la ni maa bɛ soutenir bi a kana k'a fɔ de an balima minnu bɛ togoda la n'u ka balo bɛ ka jeni u ka forow bɛ ka jeni u bɛ ka u minɛ k'u faga a kana k'a fɔ ko k'olu le soutenir transition soutenir ye u ma se kuma fɔla yɛrɛ ani CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na mun na anw de y'an kan di k'a fɔ ko élection kan b'a kɛ nin wagati in kɔnɔ Alamaden b'a ta fɔ Ala fana b'a ka baara la mais an bɛ wagati min na ko bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko élection kɔni o kuma yɛrɛ tɛ se ka kɛ élection tɛ se ka kɛ maa minnu bɛ wuli ka jɔ la an da la ko fo ka élection kɛ olu yɛrɛ b'a dɔn ko élection tɛ se ka kɛ politique ye jumɛn ye ko fo ka élection kɛ u ka kɛlɛkɛ bere dɔ de don laɲini ye jumɛn ye ka gouvernement ci ka gouvernement kurala na togo mun na olu ka tɔnɔw bɛ se ka don a kɔnɔ bɛɛ ka se ka don a kɔnɔ or transition dun ye fɛn ye bɛɛ tɛ se ka don transition kɔnɔ o de pression b'an kan CEDEAO ka niveau la donc an b'a f'u ye u ka togodala mɔgɔw ɲinɛ minɛ hali bi n'a fɔra nin bɛɛ ka na yɛlɛma Bamakɔ ne ko a charge an bɛ s'a kɔrɔ o ye dɔ faralen degun kan k'a fɔ dɔrɔn an ka ɲɛmɔgɔw u ka objectif fɔlɔ an balima minnu bɛ togoda la k'olu lakana u ka se k'u ka sɛnɛw kɛ balo ka se ka sɔrɔ filanan ka se ka balo da jigin u k'o kɛ sinon a tɔ bɛɛ ye kuma wɛrɛ ye minnu b'a la ka CEDEAO tɔ su k'o bila an na an t'olu ka kɛlɛ kɔnɔ ko an bɛ maa minnu ka kɛlɛ kɛ o ye togodala mɔgɔw ye Ablaye k'i fo ka tila k'i fo ka da mun kan crise bɛ Mali kɔnɔ bi a dogolen tɛ crise bɛɛ bɛ togodala la n'i ye Mali radio so ta bi bɛɛ bɛ kuma ni politique ko kuma de jɔyɔrɔ ko Ashim ka taa Ashim kana taa dɔ ka fara transition kan dɔ kana fara transition kan Sugɛli ka taa Sugɛli kana taa mais ka journaliste ye mun kelen don ka i ka baara bɛɛ bila togoda information kama grâce à toi radio caman bɛ yen mun fana bɛ togoda information sɔrɔ mais u t'a bila à la une dɛ n'u ye k'a bila à la une i bɛ taa sɔrɔ fagaliba dɔ kɛra yɔrɔ dɔ la ni diɲɛ bɛɛ b'o kuma na o fana bɛ sɔrɔ k'o kuma ta mais diɲɛ don o don e de b'an labɔ togodala mɔgɔw ka kunnafoni kalama n'o kun tɛ bi n bɛ se k'a fɔ ni e ka radio so kun tɛ bi tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kun bɛ togodala an kun t'a sɔrɔ wa Mali journaliste bɛɛ kumakan fana kana ka k'o de ka Ashim n'a ka gouvernement ka u pousser tɔɔrɔ mun bɛ an balimaw kan togoda la mais i b'u ye politique ko kuma de b'u da maa kelen mun b'an bolo n'an b'a kunnafoni sɔrɔ u bolo ka n profiter i ka micro fana fɛ ka Bakari Togola fana fo radio Kiledu a fana cɛsirilen don a ko la n'i y'aw fila bɔ nin ko la surtout e yɛrɛ walahi a ko tɔ b'a dɛ Ablaye i bɛ baara min na foyi kan'i lasaliya a baara la i ka continuer tan parce que ne b'an permettre an ka dugu ka se ka bɔ tasuma la ka foli k'i ye ka tila k'a fɔ jamana ka hakili to i la crise min bɛ sen na ni e de ka kunnafoni ni maa caman b'a ta k'a pasi ka radio la maa caman b'a ta k'a bila internet sanfɛ médaille diba mun kɛra tantɔ jamana kun kana ka hakili to la médaille ko la aw sɛgɛnnen don dɛ fɛn t'aw bolo foyi t'aw bolo solution ka kɛ cogo min na aw bɛ se ka continuer ka se ka anw n'a kunnafoni jamana in kɔnɔna la an ka foli bi ye an balima minnu bɛ togoda la vraiment hali bi Ala ka bɔ ni sababu ye sababu bɛ se ka u ni na ka na jamanaden ka kasi tɛ hɛrɛ ye jamana ma
cɛkɔrɔba san 90 ni kɔ n'a fɔra olu de fɛnɛ ɲɛji ka bɔ u bɛ ɲɛsumabaliya min se jamana ma famaw n'a b'a kɔrɔ dɔn a bɛ solution ɲini nin ko la Hachim y'o de f'i ye a ye volontariat kɛ Burkina volontariat lancé l'autre jour Éthiopie a lancé l'autre jour ala a ye jɔn ala fɔ sa an b'a dɔn Mali ka d'aw ye koyi mais an b'a gérer cogo min na o hakilina o de problème bɛ yen o tuma a fɔlɔ ye sécurité ko la na jamana kɔnɔ ni cɛkɔrɔba minnu bɛ kasi la Hachim volontariat kɛ maa minnu bɛ k'a fɔ k'u pɛrɛnnen don ka taa jamana in bɔ bolo la ala a ye ci bolo ma k'u ta a ka concours ko in bɔ a la volontariat dɔrɔn de bɛ se ka an bɛ don min na bi jamana in sauver. An bɛ dugawu kɛ yarabiya la jamana in bɔ bolo la yarabi n'an bɛ dabɔ kuma na ala k'o hakilila sabati n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na kunna sini ɲamanakaw tun ye wele bila kunnafonidilaw ma u ka yɔrɔ dɔ nɔfɛ an ye wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ in ko maa min bɛ k'a jɔ a tigi tɔgɔ ye Abubakar Ture an ye wulikajɔ ta ni ka ɲininkali ta ka ɲɛsin ma a y'a yirana k'a fɔ tiɲɛ don a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin baara kɛcogo man nka fɛn min bɛ yen n'o bɛ ka fɔ ko ala b'a dɔn ale ti bɛn maa kan ale kalanna ka bɔ jamana kɔrɔwɛla fɛ o ye kelen a ye min ka faso ɲɛ jɔyɔrɔ la n'o ye ka se ka maaw fɔ k'u dɔn ɲɔgɔn o y'ale ka baara kɛcogo de ye o kɔfɛ yɔrɔ min ni mankan b'a nɔfɛ ale y'a sɔrɔ kabini san 2000 ani san 10 waatiw la kati Ibrahim Sila o de y'a d'ale ma n'o tun ye mara ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ o kɔfɛ ale yɛrɛ si san 70 ni kɔ ale tɛ gɛlɛyata ni ka ɲɛsin maa ma ale ye diinɛma dɔw kumakan mɛn ka sigidalamaw kumakan mɛn ale ma ban sigikafɔ ma dɛ sariya ye yɔrɔ d'ale ma nka o n'a ta bɛɛ ni ale yɔrɔ sɔrɔ ale ni sigidalamaw de kan ka fɛn bɛɛ fɔ ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kana u ka sigi o sigikafɔ min n'ale wulila k'ale taara ko dɔw y'a kɛ kɛlɛ ye ale fɛ a ma so ma nka an bɛ sigi de n'an ma bɛn a la an ka taa sariya la k'o de y'ale taa sariya la nka maa caman bɛ kuma ye n'i ye diinɛ ɲɛmaa ye walima i ka dɔn i bɛ tiɲɛ fɛ ala b'a dɔn kira b'a dɔn ale ma taa bɛn maa kan wa ale tɛ benkannikɛla ye a bɛ fɛn min fɔ hali bi ale labɛnnen bɛ ka kuma sigidalamaw fɛ u k'a dɔn ko ale tɛ gɛlɛyata ka ɲɛsin maa ma a ka kuma fanba de kɛra nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala a y'a fɔ cogo min na ko ɲini k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan Siri Kulubali min bɛ bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taa Tunisie jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye ɲama fili yɔrɔ dɔ kɔni k'o yamaruya u ka jamanadenw ni polisilakaw kɔni karila ɲɔgɔn na a kɛra sababu ye gazi filiw kɔni bɔra a ko senfɛ dɔgɔtɔrɔ dɔ kɔni ye kunnafoni di ko maa kelen kɔni ale bɔnna nin na nin waleya in senfɛ n'an bɔra an bɛ taa Sierra Leone jamana kɔnɔna na maa 15 olu bɛɛ lajɛlen bɔnna u nin na k'a sababu kɛ camion dɔ ka taji kasara senfɛla le maa ninnu kɔni janajaw baaraw kɔni kɛra freestyle u ka jamana faaba kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na denmisɛnnin min si tɛ tɛmɛ san 6 bɔɲɔgɔnko kan o maa 26 olu bɛɛ lajɛlen kɔni fure yira ka sababu kɛ tasuma kasara dɔ senfɛ u ka ekɔliso kɔnɔna na kunnafoni y'a yira ko karatabugu dɔ kɔni de jenina ka ninnu maa ninnu to u ka kilasi kɔnɔna na o de kɛra sababu ni ka nin maa ninnu bɔnɛ u nin na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen bila nɔgɔya o ni bɛnɲɔgɔnya basigi lafiya k'u sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan aw ni ne ntɛnɛn don a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan